wallahi ni ne ma fɛrɛ ɲini nin kamalen na ni ne kɛtɔ filɛ ka fɛrɛ kɛ ka don ne ka so kɔnɔ ka siyɔrɔ ɲini k'i da a tɛna wari sara ne ye foyi ni dugu jɛra dɔrɔn k'a bolofɛnw cɛ dɔrɔn k'olu fara ɲɔgɔn kan ka t'olu da ye wallahi n ka aladeli ye san ka na ni sanji nana bi yan sanji ka nin wulukulu ci a tɛna don ne ka so kɔnɔ a nana cogo min na a bɛ taa ten tiɲɛ don nin ye ninnu kalo 3 de u tɛ ka se ka ne ka luwanse wari sara wallahi bi kɔni ne ka luwanse wari n'a ma di ne ma duguba tun y'u furu malika ka mɔgɔ du kɔnɔ fo ka ɲa n bɛ taa n sigi u dala sisan u bɛ na n sɔrɔ yan u bɛ bɔ ka n sɔrɔ yan hey a ye bɔ a b'a kɔnɔ ko n t'a kalama k'a bɛ yen wallahi a bɛ bɔ a bɛ na ne sɔrɔ kɛnɛma yan nɔ kalo 3 nin ko n ka luwanse wari tɛ ka se musobakɔrɔ joli joli han ani gulomina kelen wallahi a bɛ ne ka wari di a bɛ wuli ka na hey a bɛ bɔ wallahi a bɛ bɔ a bɛ bɔ sa a b'a kɔnɔ ko n t'a kalama k'aw bɛ yan a bɛ bɔ ka na n sɔrɔ yan a bɛ kɛ nin bɛɛ la a bɛ na nin sɔrɔ yan foyi ma jugu wokɔnɔfɛn ma n tɛ bɔ i da la o ka jugu i ma dɛ a bɛ na n sɔrɔ yan a bɛ ja in yɛrɛ o cɛ a tɛ bɔ buwa gamse isra sabale te sane kuma nige foyi de tene na bi mɔgɔninfin ni ne wa wari di wari i tɛ min kalama dɛ wari ne ka wari n mago b'o de la ɔhɔn i ni i sara bi o i ma sara bi o ne ka foyi t'o la ne m'i bana koyi i ka sufɛ yala a n'a ka manamana ko o de filɛ ka bana lase ma nin dɔwɛrɛ tɛ dɛ n ka wari n'a ma n ka wari di a b'a kuta ka bɔ n ka so kɔnɔ i kelen tɛ o a bɛɛ de don foyi m'e kɛ cɛkɔrɔba ni sen kelen ta dɛ ne ka teri juguya tɛ teri jugu cɔkɛrɛnw sigilen filɛ ne i fara ka bɔ ne na bi dɛ wa n tɛ fara i ka ko nege tɛ ne na bi dɛ kulo bɛ ne na ala an bɛ ɲɔgɔn na wariko dɔrɔn de la koyi an bɛ ɲɔgɔn na wariko dɔrɔn de la a manamana ko kɛ i bɛ taa min ɲɛgɛn na ne ka ɲɛgɛn tɛ bilahi i tɛ taa ne ka ɲɛgɛn na ni ma ne ka wari di i tɛ don ne ka ɲɛgɛn kɔnɔ n'i ma bɔ yen n b'i sen tɔ kelen kari dɛ a kari n'i ye muso ye ka ma walahi i tɛ don ne ka i tɛ don ne ka ɲɛgɛn na i tɛ don i tɛ don ne ko mɔra tata de bɛ yan hey e bɔra min cɛw taara n ka lasi ni basi la walahi e fa ni misɛrɛ wololi la e k'i lajɛ e ɲɔgɔnna ka so ban dulɔ min na n'i ye ɲɛ kuma de ye hey n'i kalan a fila ka b'i wolo sa cɛkɔrɔba hey walahi don do a y'a du ta ka bɔ n ka so kɔnɔ a bɛ bɔ dɛ walahi a bɛ bɔ sibiri ka ja tori na an ta o tuma an jɛra ka so wari sara ɲɔgɔn fɛ ni n'aw jɛra k'an ka du san wa an jɛra ka san de han cɛ duko tɛ sa lɛgise duko don dɛ ni duko do fisiki dɛgu i ka du dɛgu an mago foyi t'a la wa fana k'a ku ta ka bɔ n ka so kɔnɔ mɔgɔ lankolon gulɔmina i bɛ taa min walahi a bɛna don ne cɛ min ne ka so sara kɔni a tɛ sigi mɔgɔ si la bi tile ka don i ka n ka wari ta ka jan i y'a mɛn wa tile ka don i ka n ka wari ta ka jan mɔgɔ lankolon aw tɛ miiri aw tɛ jate aw don ne ka so kɔnɔ a ye ne kɛ wa n tɛ wari ta ka di ma dɛ n bɛ bɔ ni sanu de ye ka da i kuncɛ ko jabaranin na a filɛ walahi sunguruba tɛ malo mɔgɔ ma ni sufɛ yalala tɛ malo mɔgɔ ma a filɛ n ye n ka du jɔ walasa n bɛ se ka n da musaka sɔrɔ a la u kɛlen bɛ ka to kɛ manamana ko kɛyɔrɔ ye nka a bɛ bɔ k'an ka wari jan n ka wari bɛ di n ka wari bɛ di dɛ Business gawani ne atentata tellement de fort la sisa me ka vanta inspiration be ka million lama fanunga kanu ode beninka mama ka lobu tebe ne mentenka alere ye mega ni ha alere ye mega ni ngana malo Bamako de Soudan yare koyi bigini ni parmer ka ni son kurai son jarare koyi
ay son min bɔ fɔlɔ la o ma ja ka tɛmɛ ne kan son kura in yɛrɛ de jara ni son bɛɛ na an ka ni sinapu kɛ dɛ na show sinapu mondial non biginin parmeri ka so in ka di koyi ne ne yɛrɛ so in mɛ kɔni ne bɛ togo ne t'a dɔn Bon, regarde. Non, c'est un enfant putain d'enfoiré. Na adam ne sina ka yɛlɛ dɛ waliden ne sa A bɛ bɔ ni fini sugu ye so kɔnɔ. So in jara de koyi Baba kalama. Non, parmeri biginin ala kana fo si kaw la wa parce que a bɛ bleu de dun. So in jara koyi bɛɛ kungo de. Ne kɔni fana bɛ n ka gulɔ min dɔrɔn. Foyi kana sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ. Mais tant qu'il y a gulɔ, tout est bon. Adje. Ne taara quoi. ne bɛ n da dɔn ni gulɔmina in dala wa fakɛla ye n bɛ nin jaabi sa a bɛna n minɛ k'an bugɔ k'an faga mɔgɔ tɛ kare kɔnɔ min bɛ n bɔ a bolo ne yɛrɛ bɛ n ka sinapu la ne tɛ tan e ka tan tɛ ne bolo yɛrɛ e de ka bɛ kɛ An tile. an b'a ni tile A bɔ gamsɛ. Ne yɛrɛ kun mago b'e la. ne ya Awɔ. sigilan ta ayi i sigi yan An tɛ. n ba Somɔgɔw. baasi tɛ yen N denmuso ka kɔɲɔ, n denmuso min ka kɔɲɔ kɛra nin fɔ aw taara kɔɲɔ a furusiri la. ne alimami ye min fɔ ni n taara o la ɔhɔn O de ko don. A n'a buram a nimɔgɔkɛw de bɛ ɲɔgɔn na. I ma ye a n'u tɛ ka se ka bɛn. Cɛ de sera ne ma sa ko a bɛ se ka na tile 2 nin kɛ n fɛ yanni fɔ ka bɛn ka sɔrɔ ko la. O y'a kalama ne ye sinamusotigi de ye. A ka taa don ne fɛ ni sinamuso cɛ ma a maloya ka bon. Ne tɛna se ka kunna wuli sɔrɔ a kɔnɔ. Ne kun bɛ na n'i fɛ i ka soden kelen di yan walasa a bɛna tile 2 kɛ yan yanni ani cɛlakaw ka mankan ka ban cogo min na o de kun ka di ne n se kun bɛɛ ye maaw de. i nakan mɛn n y'a faamu sisan e ye sinamusotigi ye e t'a fɛ i sinamuso k'a dɔn ko i denmuso n'a cɛ bɛ ɲɔgɔn na o tɛ wa donc ka fɛɛrɛ kɛ i denmuso bɛna bila ne ka so kɔnɔ o tɛ wa o tɛ wa. O dɔ kɛ. Komi e ye ala ɲɛ sira jɔn ye ne tɛ ala ɲɛ sira jɔn o tɛ e ye alijinɛ kɔnɔ den ne jarama kɔnɔ den o tɛ wa ne de ye kojugu bɛɛ kun ye o tɛ wa kojugu bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dalajɛ ne de fɛ yan sungurubaw gulɔminaw malankolon a bɛɛ de bɛ ɲɔgɔn dalajɛ ne fɛ o tɛ sa ne de ye ɲamanton ye n'a ye den tiɲɛni mun wolo a bɛ n'olu di ne ma yan nɔ. mais buwa gamisa n bɛ kelen f'i ye a bɛ ka na ne b'a so de sara a tɛ ka na don e fɛ furu. e b'a fɔ ko wa taa kun a bɛ ka na so de sara mais a bɛ se ka kɛ min ye ne den sɔrɔ nin e denw fana a ɲɔgɔn bɛ se k'e denw sɔrɔ n'i ɲana dɔ den ma dɔ fana bɛ ɲɛ i taw ma yɔrɔ dɔ la o tɛ tiɲɛ ye mais n'a fɔra ne sere ma e dun tɛ ka ne den ladon i ka so kɔnɔ fu la fo ne de bɛ k'a kalo sara sara mais o kuma yɔrɔ bɔra min n'a kɛra e bɛ jɔ ko sungurubaw ni dulɔminaw k'olu mara yɔrɔ la ne den furula minnu bɛ e ka so kɔnɔ est-ce que olu furulen don wa e minnu mara i ka so kɔnɔ olu furulen don wa olu dɔ bɛ furu la mais ne den don a diya o furulen don ko de y'a sɔrɔ ne y'a mɛn a bɛ ka na ne fɛ yan o ye ko n'a kɛcogoya de sinon. bamananw ko ten ko sɔn t'i pan a den ka ŋunuma n'i y'a ye denmuso cɛ y'a gɛn dɛ a bɔra e de la o n'a sɔrɔ muso ɲuman don a cɛ tun t'a gɛn so in filɛ k'a minɛ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 a si tɛ ne den ye muso t'a kɔnɔ n den t'a kɔnɔ wa den yɛrɛ tɛ ne fɛ kabini ala ka da ma den sɔrɔ ne mago tɛ den yɛrɛ la kina siga la fiyewu e yɛrɛ kuma kan o ye cɛkɔrɔbatɔ n bɛ mun fɔ den a cogo di ta kungo min bɛ ne da la ne ma tila o la fɔlɔ n bɛna mun kungo ta ka bila n yɛrɛ da la ni ne ala y'a kɛ yanni n san don cɛ n bɛ nin dun feere ka wari ka taa n den faso la an ka dugu la a banna. a bɔ e fana bɛ taa da aw ka dugu la dɛ. ayi n bɛ taa n fa de ka du kɔnɔ ka taa so jɔ ka yɛlɛma a kɔnɔ kina siga la fiyewu. k'i ka du feere o awɔ ka t'i faso la ka t'i sigi dɔ den fana k'a kɛ ye. ayi mɔgɔ den t'a kɛ ne ye ne yɛrɛ wɔsi n yɛrɛ bolo wari o de bɛ don ni mɔgɔw cɛ. mais a kɛra cogo o cogo n'i dɛsɛra dɔ min dɔ den b'a k'i ye o tɛ tiɲɛ ye. ne mago tɛ o la sa n ko mago t'o la hey kuma in ka ɲi ta i den tɛ taa yɔrɔ wɛrɛ ɲini i ka t'i den bila ye. e mago t'i ka so sara de la. n mago t'a la. n y'a faamuya ni n y'a faamuya sisan e ta e bɛ ne de kɔ e tɛ ne den kɔ e t'o kɔ dɛ e bɛ ne de kɔ. ko kuma ko mun bɛ ɲa fɔcogo mun bɛ tiɲɛ fɔcogo wala i nana kuma fɔcogo jugu de yira n na e ye malankola de yira n na wa e ye kalabanci de o kalabanciya kelen de o de y'a to i denmuso fana cɛ y'a gɛn ni muso n'i ma ɲa i cɛ b'i gɛn a b'i wulu gɛn
o jagoya de boa gam sanga to tan sa ne ka du te du wɛrɛ be eh ne bɛ taa so ɲini yɔrɔ wɛrɛ n den e ma dɔn ko so bɛ fan wɛrɛ fɛ ka na ne fɛ yan n'i nana ɲininka min ka ɲɛ da ye m'o fɔ dɛ ko solonkolon bɛ fɛ e yɛrɛ ka a bɛ yan so koyi kɔnɔ doni haramu ma nkalon tigɛ koyi kelen tɛ parce que ne a bɛ yan mɔgɔ nana ni den furulen kana bila e ka so kɔnɔ yan a tigi bɛ tila kana jogo kolon de ta parce que mɔgɔ minnu bɛ e ka so kɔnɔ yan bɛɛ ni jogo i den bɛ tila kana o bɛɛ ni jogo de jogo bɛɛ ni jogo e ka kan sa ne fɛ yan nɔ mɔgɔ fila bɛɛ bɛ yan ne nɔ cɛkɔrɔba ɲɛnama de mais ne t'a dɔn ko e fana ni cɛkɔrɔba sugu de o sugu don dɛ awɔ ne t'e dɔn e ka kan sa kan bɛɛ ne t'a ne bɛ ɲininka e ko k'e furulen de don wa e k'e lajɛ nin ye muso furulen jugula mugu ya kɔfɛ a lajɛ fini min b'i la o tuma e ɲɛ de b'o la ni ɲɛ b'a la kɛ ne nana soko de la ne mana k'i ka forme lajɛ koyi ne nana de k'i ka so de a fɔ i bɛ ka n'i yɛrɛ yira cɛw la ne nana i ka so de diya n den ayi n filɛ bon ni ne ka di ne cɛ ye min ka di ne cɛ ye i k'a dɔn k'a fɔ k'a bɛ cɛw jurumu de sɔrɔ tan a bɛ k'u hakɛ cogo sɔrɔ di ta a bɛ k'u hakɛ de sɔrɔ k'u hakɛ sɔrɔ jiri bɛ ye nin ɲɔgɔnna ta ne t'a kungo ne muso tɛ min bolo tɛ muso furu ne muso i tɛ muso furu dun an bɛ muso jumɛn furu tuguni muso y'a bɛɛ yira n na kɛnɛ kan ka mun bɛɛ yira n na ko jala sa bɔ n ka so aw de b'u lajɛ o aw de fana ko k'aw ɲɛ tɛ tɛmɛ muso parili la ne ko k'i ɲɛ tɛ tɛmɛ o la ne ye denmuso cɛ ma gɛ a bɛ jeni de kɛ na ne ka taa yɛrɛ cɛkɔrɔba ne tɛ lamɛn yɛrɛ kuma yɛrɛ tɛ ne so jate kelen ta ɲɛ a ka ɲi hali n'i ye denmuso cɛ fɛrɛli yɛlɛ awɔ e k'a ka ɲi ne denmuso cɛ a sa furu la ala k'o kisi o ma a sa furu la tɛ la dɛ ala k'o kisi o ma e denmuso cɛ fɛrɛli ma a bɛ taa n'i yɛrɛ ye e k'e lajɛ n tɛ provocation yan gulɔ buteli kelen kɛmɛ naani ni ba cɛ o ka ca kɔ Ni joni mangai? fo n ka gɛrɛfu kɛ nin ko la an tɛ dangaden Ndenge? Na yande. gogɔrɔba den tɛ ne yɛrɛ ni ba cɛ den tɛ ne ye parce que ne bɛ k'i bonya parce que je te respecte quoi sinon ne kɔrɔmuso de ye tɛgɛ foyi c'est un grand sœur Aw tiɲɛ mɛnɛ. Mais n'i y'a ye fana bɛ mɔgɔw bonya. Ni ne y'a f'i ma ko n dɔgɔnin i bɛna fɔ sisan ne ma ko tanti. O de la ne y'i wele ko n den. O ye bonya kɛcogo dɔ de fana ye. Faba tɛ. N bɛ fɛ k'i ɲininka an ka dutigi cɛkɔrɔba in ka ko la. Gɔrdɔn. Ne ma foyi faamuya ni cɛkɔrɔba in ka ko la. Cɛkɔrɔba in tɛ faamu. Minɛcogo foyi t'a la a bɛ tile b'a mankan su b'a mankan. Ma nɔgɔ minɛ ka di ni gɔrdɔn ye. Ne yɛrɛ kɔni t'a dɔn n bɛna minɛ cogo min na. I bɛ Ala ko dɔn. Ala ko ɲɛdɔn ka di ni gɔrdɔn ka ko ye. I kɛ cogo o cogo gɔrdɔn bɛ don i ka 18 kɔnɔ. Mais i janto i ka jɔ la dɔrɔn. Et puis a tɛ seli a tɛ sun a tɛ jaga bɔ. Wa a bɛ taa misiri kɔnɔ dɔgɔkun kɔnɔ siɲɛ 2. Wa don 2 kɛrɛnkɛrɛnnen don dɛ. Juma don ani dimanche don. Juma don o ye la ilaha illallah ye a y'a di Ala ma. Dimanche o ye furusiri. Le dimanche avant Allah. c'est le jour de mariage. Ne bɛna kɛ cogo di sa ne bɛ se ka cɛkɔrɔba in faamu. Mais gɔgɔrɔba tɔni mi yɛrɛ la e bɛ se ka gɔrdɔn pisiko minɛ e bɛ se k'i bien profiter. Wayi. Ni si kɔrɔba yɛrɛ ma sa dɛ. Si to yen hali ni zabantigiw bɛ baara kɛ. Parce que a filɛ muso t'a bolo den t'a bolo ni ba cɛ hali ni jigiya t'a bolo a jigi y'a ka dunni kelen ye dɛ. Ni cɛkɔrɔba sijɛ ye. Ni cɛkɔrɔba sijɛ i bɛ bɔ fu safu dɔn. L'exé in ye bɔ fu safu de ye. Bɔ fu safu kana kɛ bɔ fu safu ye. Wa ne fa terikɛ de don. Ɲɛmɔgɔ denba wa si kɛ tan. Ale bɛ laban o ye ɲɛ b'a la nin ne ka l'exé bɛɛ ye kelen ye. O contrat yɛrɛ ale ka fisa ni ne ka l'exé ye. Cɛkɔrɔba mana wusaya ne ka l'exé fana an b'o kɛ cogo di. Parce que du b'ale bolo. Ne ka l'exé dun bɛ luwanse de la wa ne de b'o kalo sara pe ne filɛ in na ni n ba cɛ bɛ n'a bila ka taa village la. E de fana b'o ka luwanse wari sara. Parce que a nafa ka dɔgɔ. Ne tɛ se ka n doter ka tila k'ale doter quoi. A ma nɔgɔn.
Ya ndugu wari. Ala ka nɔgɔya. No mi nyala. Wallahi. Winyala. A ko ma nɔgɔ mɛnɛ. Ala. Alhamdulillah la bila. Cɛ, sogo na yɛrɛ sumalen bɛ bi dɛ. Tellement que mɔgɔ girinna sura. N fari bɛɛ donnen don ɲɔgɔn na. Jɔn ka taa sugunɛ dɔɔnin kɛ dɛ. Ayi. Ala. Tɔ foyi yɛrɛ tɛ ne la ta. L'exé clochard. Hey. Na folo na. Dugu ma jɛ fɔlɔ dɛ. Na. Kuma caman nege tɛ ne la sa. A nege bɛ ne la. Ah, non. N ka luwanse wari. Jumɛn? N ka so wari. Cɛkɔrɔba a tɛ ne yɛrɛ kun. Tɔ foyi yɛrɛ tɛ ne la ta walayi. A filɛ sugunɛkɛ de bɛ ne la, ne tɛ kuma caman ɲɛ dɛ. Ne mako t'i ka sugunɛkɛ la. A kɛ duguma. Taa kɛ duguma dɛ, n b'a k'i da kɔnɔ de. Ne da. Ne ko mun na ko sa ni mɔgɔw ye bonya, i t'i yɛrɛ to bonya kɔnɔ dɛ. Est ce que ne kuma ne fɛ, n y'i fo dɔrɔn i tɛ to bonya kɔnɔ wa? Ne ma ɲi bi dɛ. Tɔ ye ne ka luwanse wari di tuguni. N ko ne ma ɲi bi dɛ. N'i m'a di ma i kana to n na dɛ. Jugu sago cɛkɔrɔ. K'an sigi i sen kan de yan. Han? Walayi n tɛ yafa i ma diɲɛ fara lahara kan. Ala kama sa. Fo ka n sen tɛ lafiya ma. Cɛkɔrɔba Ala kama sa k'an sigi i sen kan. K'an sigi de yan. Bi wɔrɔboni nin bɛ cogo di? Ni don ko ta a bɛ cogo di? Walayi ne nimisara aw donni n ka so kɔnɔ. Ne tun y'a dɔn k'a fɔ k'aw bɛɛ ye sunguruba ye tan nɔ. Walayi ne tun t'a dɔn. Wa o sungurubaya wari o de bɛ kɛla k'i ka so sara. An n'e bɛɛ ye kelen yan koyi. O wari e b'o de k'i kɔnɔ sɔgɔma i b'a k'i kɔnɔ tilegan fɛ. E bɛ dumuni min kɛ e b'a sɔrɔ cogo dɔn wa? N wɔsi. O y'i wɔsi de la. E bɛ ja so min kɔnɔ. Wala e m'a fɔ an ye sunguruba de ya? An bɛ wari sɔrɔ l'o de la o. E ɲɛ tɛ ne la sura ne taara dɔ ye ne giri o ye 22,000 de di ne ma mais e ka luwanse wari tɛ yan a tɛ d'i ma. Wala n'i m'a di n'i ma taa gendarmerie la i nɔfɛ i k'a fɔ ko tu. N'i ma gendarmerie wele kama i k'a fɔ ko tu. Ne olu yɛrɛ ye ne olu tɛ se ka kuma o. N ko ne nana n ta kama de. Est ce que i b'a kalama yanni Abidjan ka jan dɛ. I yɛrɛ ɲɛ b'a la o. Ne bɛ taa ɲɛgɛn na fɔlɔ a nege tɛ ne la. N ko i mana ko dɔn cogo o cogo wala i tɛ ko dɔn komi Ala. Ne bolo ka taa n yɛrɛ kala ye. Ne hakili n ko nin ye mɔgɔ ɲɛnamaw de ye. Sunguruba bɛ yɔrɔ o yɔrɔ a bɛɛ b'a sotigi bonya. Ninnu tɛ se ne fɛ ka ne ka wari sara. K'u kɛ tagabɔ n t'a dɔn n bɛna nin daga tagabɔ n dala cogo o cogo. Ala. Wa n'i ma n kɔlɔsi Ivoirien denni a bɛ mago sa. Business Gawani ne atentata tellement de fort la sisa meka fanta inspiration beka million de lame fanunga kanu ode beninka mama kalobu sebe ne mentenka alere ye mega ni ngana malo Boaga mse bon meta munu fɔlɔ dɔwɛrɛ tɛ ne ma ɲininka dɔwɛrɛ la n b'i deli Ala kama yɛrɛ ne yɛrɛ ɲɛma ko fɔlɔ yɛrɛ n b'i deli Ala kama n ka luwanse wari jan mini ka wari di ma sa ne yɛrɛ y'a fɔ n bɛna di ma e jɔ n bɛna ɲa ko fɔlɔ y'a mɛn a Boaga misɛn an ka sotigi farmanden cɛ l'exé i bila kɔnɔ sa n bɛ taa ka n'i ka wari di ma 2,500 tɛ yan bi démarches bɛ cogo di walayi malo foyi tɛ nin tɛ nin na maloya bɛɛ a t'a la nin kɔnɔ dakamanaden nin kelen bɛ ka yɛrɛ bila diɲɛ bolo ci han est ce que nin kan ka tɛ se furu la yɛrɛ nin man kan tɛ se furu la ni n ko n bɛna ko dɔ kɛ sisan tanga bɛna ta ka bɔ n kan n yɛrɛ t'a dɔn n bɛna min kɛ sa wa a bɛ ka n laɲini cogo min na ni ne ma n kɔlɔsi nin laban bɛ ne sɔrɔ. E ni l'exé satɔ ɲɛ tɛ tugun ni n ba cɛ ne ni npogotigi fila dayɔrɔ de filɛ déplacé baliku dayɔrɔ ni filɛ dɛ ala tɛ mɛtiri bɔ en tout cas ne ka kɔma gɛlɛn ne ka se ka sunɔgɔ dɔrɔn para tutu caman kɛra n ka fifalan ja sa n fifalan madame bɛ Ala kama fifalan ja funen bɛ na sa ne de ka turu tɛ mun turu ko de y'o ye an ma jɛ ka fifalan san ka kan turu wa e ni jɔn jɛna ka fifalan san ne ni maramu de y'an ka fifalan san bon ne cotisera hali ne ye fifalantigi delili min kɛ k'a ka dɔ bɔ a prix la o
o fera tene ka contribution a filɛ ala kama n diyan sa non hey kuma caman nege tɛ ne la dɛ sura ku de ka turu mo jɔn de tɔrɔ an k'o bɛɛ kuma dabila sa i da cɛ kana na ne fɛshe i pousse ka gɛrɛ an sa Mariam tɛ yan sa Mariam tɛ yan ko ne ko n'an k'e ɲininka ta dɛ est-ce que i bɛ cɛya la non ne bɛ cɛya la ne tɛ cɛya la ni ba cɛ o mun bɛ se e ni ala cɛ e ni musobakɔrɔ fila de bɛ si e dayɔrɔnin filɛ an mɔgɔ fila b'an da yan hali e kolonkolotɔ tɛ maga anw na parce que mɔgɔ de t'aw la hali ni mɔgɔ tala yala don min na ni su ma diya i b'i jigi da e kan e yɛrɛ tɛ se ka kɛ papaga yɛrɛ de ye. N'i jigi da ne kan ne ye denba ɲuman de ne ye denba ɲuman de. ala kama sa an k'o bɛɛ kuma dabila an fila dɔrɔn de bɛ yan Mariam. non Mariam bɔla sa. non taa ɲɛ. n ka fifalan bɔ i kɔnɔ ka ja n ka fifalan ja ta tiɲɛbagatɔ jugu sago kɔrɔ bila k'a fɔ ko n cɛnin bɛ cɛya la ne ma da la. ne tɛna n ka dignité ni n ka virginité tiɲɛ sagɔrɔ la cɛ ne ka life ye gloire e ka taga sa tant que n bɛ ka n fa ne ko e ka taga bani e ta nege foyi tɛ ne la susu tɛ cɛ ko e m'a faamu e se ni cɛni kunkolo ka kɛ e ni ala cɛ n taara an ko ka n ka classe tan n'o ka labɛn ka yan ko n bɛna a d'a ma a ɲɛnɛma na dangaden b'i ban ne la k'a donna ta a bɔra ta Mariam dun bɔnnen de don sura yɛrɛ de ma diya ne la fewu walayi. Anche terimuso ça va? Ça va? I ka kɛnɛya? Ko ka ɲi. Wa ko ka fisa? Kan jumɛn bɛ yen? Basi foyi tɛ n e kuma e bɛ bɔ yan yɔrɔ de la? Awɔ, an ka so filɛ kɔfɛla in na. Sanga ni waati ne bɛ to ka ye sɔn nka n t'a dɔn n b'i da sɔrɔ cogo min na ka kuma i fɛ. Awɔ. Ne ko. Awɔ. E furulen don wa? Ayi ne furulen tɛ. E ma furu? Ayi ne furulen tɛ. O ye ala ka ko ye nkalon ma i ka di ne ye. A ka di ne ye walayi ka di ne yɛrɛ de. Cɛkɔrɔba. Wa a kun ka di ne ye an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ yɛrɛ. E ni ne ka kɛ ɲɔgɔn fɛ. Awɔ. Cɛkɔrɔba e kɔni b'a dɔn ni denmisɛnnin ka cɛkɔrɔba kanu. E de kɔni ka kan k'o ko dɔn. I bɛ ka miiri min na dɛ n b'o kalama kojugu o min filɛ o tɛ kɛ problème fosi ye n ɲɛ b'a la ne ka du dɔ filɛ kɔfɛla in na n ta ye n ka du ye k'i ka se ka la fiyewu ni maa si jɛ tɛ wa duncogo foyi t'a wari la ni ne yɛrɛ tɛ du ye yɛrɛ de ta ye du ye ne de ta ye fɛn fɛn ka di n ye n'i ko kungo k'i ye n k'o k'i ye cɛkɔrɔba mais e kɔni ɲɛ mɛ ne la wari ninnu ni fɛn ninnu de ka di ne ye o si tɛ problème min ka gɛlɛn dɔrɔn e ka fɛn in labila ne ye dɔrɔn n'i y'o labila ne ye i miiri tɛ fɛn fɛn la n b'o bɛɛ k'i ye cɛkɔrɔba ja k'o ɲɛna sa k'i na se ka la fiyewu problème foyi t'a la ne de m'a f'i ye i kɔni ka wari bɔ dɔrɔn ni ne ko wari min i ka to k'o di ne ma ne mago bɛ fɛn o fɛn na n k'o di wa ko ni i yɛrɛ fana ka sɔn n ka fɔtaw ma dɔrɔn cɛkɔrɔba problème foyi t'a la ne bɛ ba e ka fɔta ma mun na mɔgɔ min bɛ mɔgɔ sago kɛ cɛkɔrɔba kanu kɔni bɛɛ b'a dɔn kun de b'a la sinon ne ɲɔgɔnna denmisɛnnin ne ka jeunes to yen nɔ ka tugu e kɔ ni quartier belebele in na cɛkɔrɔba b'a dɔn ko non mais ça a fɔra ko janama kɔnɔdenw kun ye nɛnɛ ka bila e yɛrɛ o tɛ tiɲɛ wa i b'a bɛɛ kalama o nɛnɛ kelen n b'o bila mama cɛkɔrɔba cɛkɔrɔba a ka ɲi ten kɛlɛ la kojugu la an tɛ bisiri kɛ a ka ɲi tan kan mɛn awɔ hakɛ to ne yan numéro t'i bolo di numéro bɛ n bolo numéro don yan a don yan o b'a ja a don yan cɛkɔrɔba numéro filɛ i bɛ n wele n'i ye n wele dɔrɔn n bɛ sɔrɔ i tɔgɔ Batɔma awɔ tɔs i b'a dɔn cɛkɔrɔba ninnu b'a dɔn koyi ka sina ka Batɔma kɛ tɔs ye ten an ma ɲɛdɔn ne bɛ fɛ koyi fo ka ɲa tɛ se ka kulonkɛ i ka ko la kan mɛn Batɔma mɛnna sa Mariam ça va Batɔma i t'a dɔn i mɛnna Mariam e b'a dɔn Bamakɔ kamalenba ninnu Mariam i tɛ jɔn ka kuma f'i ye ala n terini an ka sotigi cɛkɔrɔba nin ne n'a bɛnna kare kɔnɔ de k'a bɛ ka taa ci la k'ale mɛnna k'ale bɛ ka ne suit Mariam kabako kumaw filɛ dɛ k'ale bɛ fɛ ko ne n'ale ka kɛ ɲɔgɔn fɛ e mun fɔ k'o la ne b'o bila ka sumaya ne ko cɛkɔrɔba problème foyi t'a la ni ko tɔgɔ cɛkɔrɔba ne ko ten mais cɛkɔrɔba wari bɔ dɔrɔn ni ne ko min e ka so ma ba cɛkɔrɔba kanu kun ye mun ye Mariam i ka bisi k'a bɔ a kun ko n'i y'a ye ne ɲɔgɔnna denmisɛnnin bɛ sɔn e cɛkɔrɔba la o ye ko n'a kɔrɔ ko problème foyi t'a la Mariam o tɛ si bin n'a tɔmɔ minɛn kɔnɔ Batɔma o tuma ne bɛ so min kɔnɔ o sarali ko bɛ kɛ cogo di n teri nin o tuma e bɛ ka jɔrɔ la ni cɛkɔrɔba in n'a bolo wari n'a ka so a bɛɛ bɛ ne Batɔma kaman kɔrɔ a tɛ i tɛ so wari sara bilen walayi n b'i don n'o ye sa wa i b'a dɔn n bɛna min kɛ n b'a nɛgɛn de a ka du tɔw olu bɛ fan fɛ a k'a bɛɛ fɔ n ye hali n'a y'i diya i bɛ bɔ yan nɔ an bɛ taa yɛlɛma yen nɔ an ka kɛ ten yan kɔni b'a dɔn fosi cɛkɔrɔba kanu
e kɔni b'a dɔn ne ye muso min ye ne t'o ko dabila yɛlɛ an ka taa yanni sulu ninnu ka na peresa an ka taa n'an taara an b'a tɔ ɲɛfɔ yen nɔ ko ni b'a dɔn ne tɛ nin ko in dabila Mariam nin ko ni cɛkɔrɔba ni an ka taa ne b'a bɔ nin na walayi an ka taa awɔ an ka taa Business Gawani ne atentata tellement de fort la sisa me ka vanta inspiration be ka million in lame fanunga kanu ode beninka mama ka love tebe ne mentenka alere ye mega ni alere ye mega ni ngana malo Alexe ama overdose re biga ntiga mola ngula ne ka janga jani ke tena ni min do to fo na ngawar inna ngawar fola to wargo te problem esa ya ngawar tantige parobe umpai gogoroba be ya wagala ma gogoroba jarabile no ila ka jarabile la Allah parce que abta ye flani nyame ne ba show mena temore te bamba danga jama di de gorda bamba name korduga ka ba ma sebe ka fono be no mina mi fi chefo ina ngan to galante ke ako ka be ne fede na ra nyare wa ko ni ni famia sa ni aka jamfa de la bene yo ko ro la bene kama wala sabsi ka fere ni mbulu na pro ma tkomuna o tewa ni ne be jarabi malati aba fe ko a tegme ita tigiwa leze ne me fe e bi ga dere cartouche la ale fene wa ga dere cartouche la donc aba debre no yana flawe ga dere mo che godfe ya pe ngombe sa sisa mais no fe en tout cas igoni ton wanchan o e ka miriadi danga jebe sane kui ima bien ga jela no filete min kala ma sigire me biga shimoto in bocho tege net wa e be takale to e glo ye so ti ka bawo ni wala e kuni ne me sike fangwa chelo e fak me glo mi ayu o ya bla me ka e ka ke ga glo ba fo glo mi ngi bango sa lexe ne fa bego ngele ma aya bla abego sularde ne refrane ko la ni auta se wala tode kaisa akai afai ko ne mo tse muso masisa awo na manachi na ta advertisement re suno ni mbocha manchi akai advertisement nyame bo ndala akai ti wate ngawari ngawari ja kiriga we odigana jeburo no folo yan wakati do che men sasega men ngawari men na donon talo donon ni makite nta wari soro numu nan libe student kile ngono ubega ngake mororo de sara ka farayonga oni ga susrai ni e kema na le kema pra boatala ala basani kubeda to kuteda ubebe nan doli ni ka sute mana ku gero yo dinga so mara chamai bunar ma dinga sabali dro ne reflerom nani hani sɔgɔma cɛkɔrɔba amba era sira somɔgɔw bɛ di kori basi tɛ yen basi foyi tɛ yen nba kabini kunun mɛnɛ nin ye cɛ o walayi n kun taara dugu kɔnɔ n nana sisan ne ka bɔ dugu kɔnɔ ayiwa o diyara n ye sisan komi ne ye so de ma 2,200 ni 600 o tɛ avance i kun b'o sara wa ɔ i ye avance min sara n bɛ kalo 1 d'i ma fu la cɛkɔrɔba i y'a faamuya o diyara n ye wa n ye 600 bɔ i ka 2,000 la i bɛ 2,000 gansan sara i ni baraji wa kɛlɛ kɔrɔtɔ koyi n'i ye wari in sɔrɔ waati waati n'i ye hali n'i y'a sɔrɔ dɔɔni i bɛna di ne ma o d'accord o diyara n ye cɛkɔrɔba n'o kɛra an bɛ ko caman kɛ ɲɛnabɔ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ ko caman fana awɔ diɲɛ tɛ sutura ye wa komi i ye kuma kelen min fɔ dɛ walayi n'i miirila la de o de tɛ tɔ to n na i cɛ fatura u tila ka i cɛ ka du minɛ tuguni o de nin tɔɔrɔ fo ka da tɛmɛ a bɛ kɛ cogo di nka i kɛ pewu n y'a f'i ye cogo min na an ka ɲɔgɔn to sutura la an ka ko in dilan maakɔrɔya fɛɛrɛ la n'o kɛra dɔrɔn a n y'a faamu cɛkɔrɔba kɛlɛ to bɔ a kalama dɛ maa si tɛ bɔ a kalama ni ɲɔgɔn n y'a faamu
Iya bala de. Dona ta de. Ali ka sosira. Mba be bla. Chokoroba. O be so ngajenye ko ni. O be ba yira o da wira ndani. Aya Ni nyame. ni mina kanya. Ni ni mina kanya. O yo bani Aw ku. nyame problem tala Kila chokoroba. na gele adu nga ko la. Ay fuite douala. Inshallah. Wa nga ke sutura. Awo. Ya famu. Nyame. Awala kanya ka dama. Amina rabbi. Ere kana itaro ye daga bana musoy. Ko ni chokoroba ifana be fikiga kan ko kuma de fone fere la. Ah je. Aya nya famu ala kanya ka dambela jelema. Non. L'on se bizarre. Gogoroba jarabile no chokoroba la. Wa sunguro era fene ga glomina nyini. Mani mbocha atena bo. Atena bo. Ala mbeto sudara. Aje. Atena bo. Business Gawani ne attentata, tellement de fort la 600 meka vanta, inspiration beka million et lame. Fanunga kanu ode beninka, mama kalobu tebe ne mentenka. Alere ye mega ni ha, alere ye mega ni ngana malu. Aha. Ngamzo. Haketure. Sumo ko chokoroba. Basite. Dunyi ne ritay. Awo. Tellement torla dunyi ngono fuka tante be. Nye dunyi refere sa. Ha ka firere. Ka fere. Chokoroba. Ite min kalama. Nye yoro wore sa. Ha? O woro dakene no. Mita yele mai. Nye soren kele na be kama. Ibe yele mai. Wor botala. Kina to wulu nga bo kalama de. Ne ka ta yele mai. Fuka nyake. O dun jara ne ko ni chokoroba. Kila fufe mashi. Hani glomina ni makunta. Ma lamuru betarasa. O be boranka. Ayen mikile ka ta fuise ngo uga ko bana. Yor minga ri ko ke. Ah, o me so usaya ko la mene. Hey, ay na ya. Ono kuro abega bo kana. Gordon. Imore ndeni. Wuli kana. No, yo antara so. Mo kera ko le la wa tse kan lafiya yɛrɛ. Okay. An wele kun fa yan. Wole kun te dore koy. Genta duyi. Ne tatewa. An jere. Aje. Asiyere a jwane wa sara. O de ba sa o tete. Biye kalo kile joli. Kalo masabita kile tanduria. Ere bo do. Ante kalo la barata mo. Fai. Ami ñogo soro la fengele mi ga ñogo dafisa gele ano. No duko yi. Ni nga du firi. Boa gamse. Abe fen fe ka okay. O te se ka kɛ sa. E na o piki ni pelo i mana taa ni lahara. Non. Abe na je ko do la o sara a fara ne de na ka o An yɛrɛ nana ɲɔgɔn fɛ. An nana diɲɛ wɛrɛ ka adresse de la boa gamse. Wani nga tu firi. Nta do atendo. O sara ye. Fuka nya. O ti sara ka kɛ. an bɛ tugu kɔ ka taa yen hali n'i donna dugu jukɔrɔ an bɛ tugu yen. Ayiwa. An ka sigamu. Taa yɔrɔ la, an bɛ tugu. Ayi ni min ma kula bo. Famo bu no kutte ka bo ne. O sara ye boa gamse. Wala bila o sara ye boa gamse. Mun ko bi kono sian. Mun ko be kono boa gamse. Ye du papier di joma. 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 Ye du Bana. An ma faga dɛ. O te kilu. Ne tu no fe. Anula bébé. Ouais, ko bi churi. Ça va. Ça va bien. Ko kai. Ouais. Ne mena yɔrɔ. Non, il me retard là. Eh bébé. Ne mena ke kono. I b'a dɔn ne nɔ tɛ koyi. Ne ye n jɔ gitɔrɔn la ne tɛ ka taxi sɔrɔ. Ka tila ka n jɔ tuguni telimantigi tɛ ka na. Hali ne daba labana sisan bolifɛntigi ninnu bon i b'a dɔn min yɛrɛ ne sira. Taxi ta de tun ka di ne ye. Mais telimantigi ninnu ɲɛma jɔlen tɛ. I y'a ye wa? Telimantigi ninnu ne bɛ sira parce que o mɔgɔ ta cogo ma u tɛ boli dɔɔni. A man di ne ye yɛrɛ de ka telimani ta. Taxi dun tɛ ka sɔrɔ. Ouais, ici. Ah. Ici ça nga to. So ne yɛrɛ peresselen don i yeli la cogo min na n tɛ fɛ ka taa n ta. Oh. Ah, groupe ne. I b'a dɔn kɛ n terimuso dɔ n'a cɛ bɛ ka tɛmɛ de dɛ. Olu ye n jɔlen dɔrɔn u ye n ta. N ko n bɛ ka na rendez-vous dɔ la u ye n jigi sira la o la n ye n tɔgɔma ka sɔrɔ ka na. So ni kun ne mena ki kono quoi. Puis ne nɔ tɛ ne yɛrɛ peresselen ba de don i ni ne ka ɲɔgɔn ye cogoya min na. Ne tun tɛ fɛ ka taa n ta yɛrɛ rendez-vous in na. Voilà. I na fɛn min na o. So ni sigi ki kono ka me quoi. Voilà. Wa funteliba de bɛ yen À nɔ. part ça va? Ça va. Ko be tu nya. Dɔɔni. A kɛra tile fila ye dɛ. Wala funden ba de be. Walayi. An ka ji dɔɔni min fɔlɔ. Wa ji don. O ba ja yɛrɛ de. I tɛ dɔn mɛ. Funteli bɛ o. Voilà, c'est bon. Mo fina. Cɛ ɲɛna fin ba de kɛmɛ na. Bébé, i ni ɲɔgɔnya diyara ne ye sa. I b'a dɔn wa? Tellement ne tun peresselen don i yeli la. Yeli diyara n ye kojugu. Mais e tɛ ne bɔ.
wallahi tellement ye fɛn bɛɛ labɛn kama i b'a dɔn wa danaya kɔni danaya kɔfɛ foyi tɛ yen nɔ ne dalen don i la de o n y'a f'i ɲɛna cogo min na awɔ yɔrɔ 3 de bɛ n bolo yan awɔ n t'a fɛ mɔgɔ si k'a dɔn n'i kɔni sera ka ne ladon ka ɲa awɔ ka ne diya n ko kɛɲɛ n y'a f'i ɲɛna cogo min na o don n'i sera k'o kɛ dɔrɔn baara banna bébé problème foyi t'o la an bɛ mun ɲini diɲɛ kɔnɔ tuguni awɔ an ye fɛn fɛn ɲini an bɛɛ sɔrɔ ka ban a banna an mago bɛ muso la muso min b'an lafiya k'a nisɔndiya o to yen an don a dɔgɔnda fɛ dɔrɔn wa i y'o muso de sɔrɔ tantɔ ne tɛ janfa de fɛ janfa man di ne dɛ i y'o muso kɔni i y'o de sɔrɔ tantɔ segin ka tuguni i y'o muso de sɔrɔ tan parce que ne tɛ janfa fɛ i b'a dɔn ne ye don min na e y'i ka ko ci fɔ de ne dar'i la di i b'a dɔn danaya kɔfɛ foyi tɛ foyi tɛ foyi tɛ yen wallahi foyi tɛ yen kula yɛrɛ y'i kunkolo minɛ sa yɔrɔ dɛ ne ka bibi e bɛ ne faga o kojugu ala ne sɔn cɛ ɲuman na koyi n ka terrain dɔ filɛ nin ye nin y'i ka terrain ye voilà min filɛ misiri kɛrɛfɛ tan awɔ nin ye n ka terrain dɔ ye Allah irin kamana ganin dobi wallahi ne ta don ba ke cogo cogo ne yɛrɛ ta don bɛ taa n jigi da mɔgɔ mɔgɔ kan ni y'a da yɔrɔ o yɔrɔ a ta yɔrɔ tɛ n bolo ni hakili la munumunu yɔrɔ yɔrɔ a ɲɛ cogo tɛ n ta don b'a kɛ cogo cogo mais ninnu si ma jɔ fɔlɔ ne yɔrɔ bon n ye soubassement de kɛ ka bɔgɔ kɛ k'a datugu awɔ komi n ka business dɔ bɛ yen o ma na fɔlɔ n'o nana tuma min na ni ala sɔnna ma n bɛ se k'a bɛɛ wuli ɲɔgɔn fɛ ten non tiɲɛ yɛrɛ la mais pour que ka se ka n mabɔ yan fila la delilikɛlaw ye n tɔɔrɔ fo ka dan tɛmɛ i b'a dɔn bamakɔ n'u y'a ye kaba moyen b'i ye u bɛ to i deli de la k'i deli i b'a fɔ k'u ɲɛ tɛ mɔgɔ wɛrɛ la sigida la ne ye tɛ a lajɛ kɛ bon i yɛrɛ bɛ n bɛ yɔrɔ min na n tɔɔrɔ ne ye yɔrɔ in de fɔlɔ jɔ pour que n ka lafiya n b'a jɔ kuma mɔgɔ si tun tɛ yen nɔ maintenant sisan n sɔrɔla ka n y'a ye n tɔɔrɔ la n bɛ ka tɔɔrɔ i jɔ dɛ ne ka fɛɛrɛ kɛ quoi n y'o yɔrɔ in de feere cɛ dɔw ma mɔgɔ cɛ fɔlɔ bon komi an bɛ ɲɔgɔn dɔn ka kɔrɔ o seba ca ya n'a tun bɛ affaire caman kɛ ɲɔgɔn fɛ mais ala ko tiɲɛ a ka gɛlɛya nana sɔrɔ denbaya cayara bon donc ne fana yɔrɔ in feere a ma da su la komi ala ye yɔrɔ wɛrɛ di ne ma olu ka fisa ni ye yɔrɔ in kɔni kɛ waa tɛrɛ ka bon dɛ pan quartier yɛrɛ filɛ quoi quartier ni a fantan ka ca ni m'i kɔlɔsi yen na dɔrɔn i yɛrɛ bɛ k'u ɲɔgɔnna fantan ye koyi i mago bɛ sa yɛrɛ kuma bɛɛ sɛgɛn waati dɔ de bɛ na n deli i b'a dɔn i bɔra yen nɔ a ɲɛna dɛ yɔrɔ dɛ wa bɛɛ nafigi bisigi ka di koyi i tɛ dɔn ɲɛ cɛkɔrɔba kanu ka di koyi e yɛrɛ tɛ jate cɛkɔrɔbaw fɛ yɛrɛ parce que a filɛ kamalennin ninnu bɛ se fɛn o fɛn na i bɛ se o la e jate cɛkɔrɔba fɛ o walayi e jate cɛkɔrɔba fɛ dɛ ne kamana gan da ye bi koyi a fɔ cɛlasigi bɛ to nin ma tan i yɛrɛ ka maɲumako k'o kɛ ka tila i den fana mana se cɛlasigi ma ka tila k'o fana ka maɲumako kɛ a fɔ ni kamanagan bɛ ban a fɔ ne ye kɔlɔkɔlɔ maɲumako kɛ n ka cɛlasigi la ko ne den fana ka tila ka taa sigi o ɲɔgɔnna wɛrɛ kan tɛ tɛmɛ ala ta kan ne yɛrɛ t'a dɔn n bɛna taa n ta in ɲɛfɔ mɔgɔ mɔgɔ fo n kunkɔrɔ donna ni n ka kunkɔrɔ donna de b'a ɲɛfɔ bébé ala i b'a dɔn dɛ ne ɲɛ bɛ nɔgɔnin dɔ de la yan nɔ dɛ fo n k'o bɔ bébé a kɛra cogo di hali nin ka di koyi bébé i sigiyɔrɔ kelen kɛ sinon kala bɛ ka di tulo kɔnɔ dɛ nin ye kow daminɛ de o nin y'an sigilen an ma don so kɔnɔ fɔlɔ n'an donna so kɔnɔ in na o ka jugu ni nin bɛɛ k'a ka ɲi ten yan bébé n'an donna so kɔnɔ o ka jugu ni nin ye mɔgɔ tɛ nin fɛn ninnu fɔ ne ye koyi walayi cɛ a ka ɲi yan i bɛ ni yɔrɔ dɔn i bɛ ni yɔrɔ dɔn koyi i t'a dɔn n ye fifa dɔɔni funteni bɛ bi kojugu tile ka fara wala tile ka farin ko sisan awɔ an tɛ taa an ka taa dɔɔnin da an ka taa n da kɛ an ka taa an da problème foyi t'o la bɔnbɔn dɔ bɛ mun na ko wɔɔrɔ ka kelen don i da kɔnɔ o timiya ni ninnu ka yɛlɛ i fɛ kosɛbɛ yanni ko in ka daminɛ n cɛkɔrɔba ye ne tɛ nin ka ko kulonkɛ la koyi n bɛ si sɔrɔ ka n to i bolo ne kamana gannen dɔ bi koyi ne ba masara ma ne ba somɔgɔw tɔɔrɔ sɛ kɔni baasi tɛ tɔɔrɔ sɛ ne ba kelen na kuma
ne ba tɛ se ka ɲɛfɔ ne kamana gannen bi ka se degere ma ne yɛrɛ t'a dɔn n b'a kɛ cogo o cogo ni n ye n kamana miiri cogo o cogo n t'a dɔn n b'a da yɔrɔ min kamana gan tɛ diɲɛ kɔnɔ min tɛ se ka fɔ hali saya o bɛ fɔ o ne ba ne ye maɲumako min kɛ cɛlasigi la ka ni cɛlasigi maɲumako kɛ ne ka denko kana gɛlɛya ala nana denmusonin kelen min nɔgɔya ne n'o fɛnɛ taara furu burusi kɔnɔ o n'a cɛ somɔgɔ tɛ ka se ka bɛn cɛ yɛrɛ tilala ka ne wele ko a bɛ fɛ ka denni bila ka na ko ne ka so ɲini k'a kana tile 2 kɛ ne kɔrɔ ne dun ye sinamusotigi de ani sɔgɔma kɔkɛ Mbaa ni sɔgɔma. Groupe ne. Sumugo. Cɛ. Kɔkɛ e dun wulila joona kɔni. A bɛ kɛ cogo di? Kɔkɛ. Ka hali ma sɔn i da dɔɔni k'i reposer wagati ka to ka tɛmɛ. Nisɔndiya dɔw bɛ yen nɔ. N'i sera nisɔndiya la a ka kan i ka wuli joona koyi. A ma nɔgɔn koyi kɔkɛ. Ne yɛrɛ kɔni kabini e yɛrɛ sera ka nin ko in confirmer ne ye. Ne lafiyara sa. N ko ne yɛrɛ tun bɛ ka muso qualité min ɲini dɛ. Han? O sera ka taa bɛn e ma ten. Nin ko in diyara ne ye cogo min na. Ni sunɔgɔra surɔ. Han? Ne yɛrɛ lafiyara kojugu. Sanga ni waati ni wulila ni yɛlɛma k'i dalen lajɛ. A ma nɔgɔn mɛnɛ. Ne yɛrɛ kɔni sisan kɔni ne ka hakilina bɛɛ de dara. Hakili lafiyara n bɛ sunɔgɔ. Kɔkɛ. Ala. Nin ko in diyara ne yɛrɛ sisan sa. E yɛrɛ ka lajɛ ja i dakabana muso de. A lajɛ. Mais i kelen bɛ ka t'i yɛrɛ bila musokɔrɔba fini ninnu na. A bɛ kɛ cogo di n ko dusukasi de bɛ mɔgɔ bila nin ko ninnu na. Ka sɔrɔ a lajɛ kɛ. Hakɛ to wuli k'i jɔ tan. N t'a dɔn n bɛna taa denni bila yɔrɔ o yɔrɔ. Tiɲɛna a ma nɔgɔn denbatigi n'a fɔra k'i den ka furu ka taa ka tila k'i denmuso bila ka na i b'i cɛla la i sinamusotigi a ma nɔgɔn dɛ mais o man gɛlɛn cɛkɔrɔba dɔ bɛ yen ko buwa kamisɛn e m'o tɔgɔ mɛn wa buwa kamisɛn ne ba n tɛ kuma f'i ɲɛna n ba ne tun bɛ so ɲini na ne taara o buwa kamisɛn fɛ nin ye burujali da ne kan e fana b'o dɔn jajiɲɛ bɛɛ b'o dɔn sa wallahi ala ni ye burujali da ne kan fo ka ɲina n den ka kamana gan kɔ wallahi bila fo ka ɲina n den ta kɔ mais o tɛ problème ye lajɛ sa kɔkɛ a lajɛ sa e ma dɔn ne ka couple in ka ɲi wallahi i ma dɔn ko couple in ɲɛnen bɛ wallahi i yɛrɛ sisan ma ala tɛ dɔn k'i ye cɛkɔrɔba ye no i b'a dɔn kan ne ni kun lafiyara ye kabini ne ye sɔrɔ ni kun lafiyara pewu n tɛ ɲagami muso si la tuguni o kɔni y'o bannen est-ce que an ka fila fɔ nin ko in ka di sa ne ko ne b'i ɲininka sisan maninfinya kɔnɔna ka dun kojugu o tiɲɛ o tɛ tiɲɛ ye wa o tiɲɛ kojugu sisan komi ala ye nafolo mugu dɔ jan o dogolen t'e la a dogolen tɛ na ne yɛrɛ fɛn caman yir'i la sɔrɔ o tiɲɛ o tɛ tiɲɛ o tiɲɛ kojugu n b'a fɛ k'a dɔn sa n'a sɔrɔ i bɛ se ka jago min kɛ walima i bɛ se ka baara min kɛ walasa i sigilen ka bɔ ten e kɔkɛ o dun diyara ne ye kɔni ne kɔni tun bɛ fɛ i ka projet min kɛ ne ye i ka se ka bitigi dɔ dayɛlɛ ka di ne ma n ka se ka mago dɔ kɛ n yɛrɛ a suguya jumɛnw na ma n bɛ finiw feere a kɔnɔ n bɛ samaraw feere a kɔnɔ o de ka di ne ye sugu kɔnɔna la wa ayi an bɛ bitigi dayɛlɛ an ka da la yan comme magasin ayi dala magasin ninnu ma ɲi dɛ wa an ka kɛ ni waribɔni min y'i yɔrɔ dɔn k'a dɔn k'a fɔ ko mɔgɔ tɛ sa kɔnɔ u bɛna dakari i da la dɛ o ye tiɲɛ an b'a ɲini sugu kɔnɔ o ye tiɲɛ walima gitɔrɔn da dɔ la jama bɛ yɔrɔ min na an n'u k'u bɛ tiɲɛni kɛ jama mɔgɔ dɔw tɛmɛtɔla b'u ye u b'a bila ka boli o ye tiɲɛ e ka numéro dɔn e tɔgɔ ne y'a dɔgɔmani ne tɔgɔ ye Nafi Nafi awɔ i ka numéro dɔn awɔ ni ye ne ka numéro awɔ n'ala sɔnna ma ni n sera so kɔnɔ n b'i wele ne ba i kana ɲinɛ n kɔ dɛ ayi n tɛ ɲinɛ i kɔ ni n sera yen sisan n'ala sɔnna i denmuso bila yɔrɔ a bɛ sɔrɔ o tɛ problème ye ne ba ala k'an to ɲɔgɔn ye amina yarabi halisa mɔgɔ ɲɛnama ma ban awɔ n'ala sɔnna ma i ni baraji awɔ k'an bɛn o la i ka kelenna kuma dabila i y'a mɛn ne ba n b'a kɛ cogo di a ma nɔgɔn mɛnɛ walayi awɔ n y'a faamuya k'an bɛn o la awɔ nin ye hɛrɛ o de kosɔn ne ko ne tɛ furu wallahi ne tɛ furu ka taa mɔgɔ si ka so kɔnɔ maɲumako la nin filɛ k'a denmuso furu ka taa furu tɛna laban den bɛna na sigi a kan i tɛ problème kɛ n b'a denmuso wele ka na ka a projet labɛn ka na i ka fɛn ni fɛn min kan ka san a nafolo kasabi i b'a bɛɛ calculer ka na n'a ye n b'a wari bɔ ka d'i ma n ko de ye diya ne ye sa e de ye ne ka vie dilan ka di ne ma ala diɲɛlatigɛ kɔni ni diya ye muso n'i y'a sɔrɔ i n'i ka muso i kan ka ale fana ni kun lafiya de yɔrɔ
ni fana ye diɲɛ cɛ sɔrɔ i fana b'a sakona ko k'a ye fo ka ɲa puwa ne b'a dɔn an bɛna mun de dun tilela ye bi i ko kuma ye tiɲɛ koyi jɛgɛ ni sogo jumɛn de ka di ye an t'a kɛ bajɛgɛ ye bajɛgɛ ka kɛ zamɛ ɲumanba ye cɛpu ɲumanba ye ka sigi o kulo kelen kan ka bɛn joli ma 2000 2000 bon sisan ni 1000 ani 200 o tɛ sisan i bɛ taa nin don jɛgɛ la n'i ye nin don jɛgɛ la n'i nana n bɛ 600 d'i ma o y'a nasɔngɔ ye i y'a faamu sa n bɛ 600 d'i ma o y'a nasɔngɔ ye n yɛrɛ ni buru bɛna ka bɔ magasin na n bɛ cɛnin dɔ kan ka na nɔfɛ ni n'o tilala ɲɔgɔn na n natɔ ni buru bɛna buru min kan ka don a la a banna dɛ i na don i k'i labɛn awɔ n y'a mɛn problème t'a la ala fini ɲɛnamaw dun bɛ yan an tile ne ba somɔgɔ kɔni baasi tɛ yen nse baasi foyi t'an na ne mago bɛ vaccin dɔ de la awɔ nin tɔgɔ ne ye Java bazin ye awɔ ordinateur de ye nin i y'a dɔn bon nin ye Real ye sanɛ awɔ nin dun nin fana ye Real sanɛ dɔ ye olu fana ye qualité ɲuman brillant fosi t'olu la wɔrɔbu tɛ yan min bɛ ne pare ka yan quoi ne kan ka taa boîte la su na o qualité ɲumanw bɛ yen i y'a dɔn dɛ bon sisan i b'i ka choix de kɛ awɔ ɔrɔbu bɛ yen a burusilamaw bɛ yen nin yɛrɛ ye dɔ ye ayi nin dɔ bɛ n bolo n bɛ fɛ min ka n forme bɔ dɔrɔn ni n bɛ démarche kɛ fo mɔgɔw k'a fɔ ko wala awɔ olu de ka d'anw ye o y'anw ka baaraw de ye o la fɔ n'i ye commande don dɛ parce que an taara minɛn ta la minɛn dɔw ma na dɔw ma na mais nin ye mari nin ye belebeleba de ye nin ye ɔrɔbu L'exé, Gordo, ou bien, Chakoroba, l'exé, Tchangache, na, Gamsen, non ye koli mun di ne ma koli ma dafa non a ma dafa mais cogo di ayi mais koli ma dafa an bɛ nin kɛ ɲɔgɔn na wa et puis fana i ka gu faible don n ka cɛ client bɛ ka kuma caya fan bɛɛ fɛ n ka cɛ cɛ ni ma lajɛ nin tɛ ko ye dɛ i y'a mɛn mais ni gu ɲɛnama de bila ka taa surtout a koli yɛrɛ dafalen don fɔlɔ n ka cɛ a dafalen tɛ wa éléments bɛ kuma la n ta la aratata kan mais jɔ n y'a mɛn information fɛn dɔ bɛ ka wuli sisan il paraît que o bɛ ka recherche dɔ wuli a ma ɲi dɛ ah non a ma ɲi dɛ il faut faire attention non mais hey cɛkɔrɔba min bɛ paniquer ne tɛ dɛ i wolola ka sɔrɔ ne bɛ nin affaire kelen na mais min fina n'i t'o dɔn n b'o f'i ye n'i y'a se k'i b'a balancer dɔrɔn bilahi n'i ma taa kaba da i ka fuma tu i ma seya ko i ka fuma tu moi n'i ye ne yɔrɔ ye k'i tɛ tugun kunna n'i y'i balancer dɔrɔn i sara i y'a dɔn dɛ ni ne yɛrɛ mɔgɔ ma bɔ fini min na i ɲɛ tɛ na ninnu ɲɔgɔnna n'olu awɔ Kilian somɔgɔw ne ko ne ka tununi mana fɔla e ɲuman ye yan dɛ tununi dɔ nana o bɛ min violette de tɛ awɔ o yɛrɛ nin ye Mariam ye wa nin ye jɔn ye mɔgɔw bɛ bɔ koyi ala de ka ɲi n kɔni b'o f'i ye i kɔni k'i yɛrɛ kɔlɔsi i bɛ se ka kuma kelen fɔ na mɛ i hakili sigi ne b'o de f'i ye e wolola ka sɔrɔ ne bɛ nin business kelen na non kɔnɔ fana ma ni ba cɛ kɔnɔ fana ko ne wolola k'i sɔrɔ a kɔnɔ i wolola ka ne sɔrɔ dɔ wololen don ɲɛna sisan o ma ɲi dɛ o ma ɲi dɛ an bɛ don min na bi mais i kɔni b'a dɔn ne cɛ min ye i b'a dɔn ne cɛ min ye kana to n ka n bolo ko joli la kana to n ka mɔgɔw bila k'i datunu pewu o se bɛ ala ye o se bɛ ɲɛ den bɛ siran o de ye ne yan den bɛ siran ne ne y'i gɛrɛ yɛrɛ la walasa i ka kɛ fɛn de ne y'i gɛrɛ yɛrɛ la walasa i bɛ se ka kɛ fɛn de ah d'accord n'i y'i gɛrɛ ni i yɛrɛ la n'o de ka di fɛnkɛ mana i ko parler wa parler a ye perle fɛn e b'a dɔn o de ka di ne o bɛ ne suguruba surunin ala dan an ye ka ɲɔgɔn ye aw bɛ ɲɔgɔn ye an bɛ ɲɔgɔn dɔn an n'an bɛ ɲɔgɔn dɔn fɔrɔ de yan yan an n'an fa mana kɛ e bolo k'e negere bɛ ne na yɛrɛ wolo a man ka kɛlɛ sa kana kɛlɛ sa i sabali ok n b'a fɛ k'i don da la i ka kɛ hali i ka nafolo sɔrɔ donc nafolo sɔrɔ o t'i ka ko min kɔ a m'o kɛ ni ko kelen tiɲɛna ko tɛ k'a bɛɛ bɛ tiɲɛ o ni kɔrɔlen ne ma ɲuman de ma d'accord n'i b'a fɛ ne ka kɛ fɛn a tɛ kɛ a bɛ kɛ tilennenya de kan ni ba cɛ a bɛ kɛ tilen l'exercice t'a la dɛ n bɛ don i la bilayi i k'i tilen dɔrɔn n bɛ dan yen i k'i tilen dɔrɔn d'accord ne bɛ taa mais n bɛ dan yen i tilen dɔrɔn baara in ma nɔgɔn dɛ i jɔ n bɛna min f'i ye i b'i hakili sigi
Comme il y a beaucoup, toi et moi, quand on a un choix, coup de faire, n'était. Moi, me colis la cana. Olu de nɔdɔ o de nɔdɔ mais k'a to yen nin ye sɛgɛrɛ de an ni ɲɔgɔn cɛ jakuma bɔ de la a datugu bilɛm tɛ bon n bɛna min fɔ k'a gɛlɛya ni nana i bɛna dɔn k'a fɔ ko ni madamu bɛ so kɔnɔ yan il faut pas que mɔgɔw ka bɔ mɔgɔ ka business kalama mais o fɔ ko i ko fɔ ɲɛna kɛ cɛ mais e nana cogo min na an ka sansiw ka teli quoi an yɛrɛ ɲin tɛ ko la tuma dɔw la yɛrɛ n ka ci a dɔw de bɛ dɔrɔgu tali la c'est vrai i b'a feere i bɛ tila k'a ta tuguni o man ɲi ok taa ni yɔrɔ sɔrɔ ma donc an b'a kɛ ten yan na ouais